Mun bɛ tali kɛ conseil des ministres baaraw la olu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ o baaraw kɔni kɛla arabadon n'o bɛnna juin kalo tile 5 ma san 2024 ministres ka ɲɔgɔn lajɛ jamana ɲɛmaa Kolonɛl Asimi Goyita a tun bɛ ale ka ɲɛmaa bonya kɔnɔna la a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla kuluba jamana ɲɛmaa ale ka dagayɔrɔ la lajɛ mun sen fɛ o ye hakilina dɔ ta a bɛ fɔ ma ko projet de texte ka taa se nomination ma fo ka taa se communication dɔ ma olu baaraw kɔni kɛla kɛnɛ kɔnɔna la Gale mun bɛ tali kɛ chapitre des mesures législatives réglementaires la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ urbanisme ko ma habitat domaine ani aménagement territoire et de la population a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun bɛ tali kɛ wa terrain dɔ la n'a fɔ ma ko parcelle de terrain mun bɛ tali kɛ olu la olu bɛ bila ministère des transports infrastructure o bolo kan terrain ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ yɔrɔ minnu la Sikaso région Segu ani Mopti i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni o talen bɛ n'o bɛ tali kɛ titre foncier la k'o bila kɛnɛ la an ka wa ministre in ka baara hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ terrain minnu ko don olu talen bɛ ka se ka o bila cogo minnu la a bɛ kɛ sababu ye a fɔ ma ko service régionaux ani sub-régionaux olu kɔni ka baara bɛ ka se ka sirabaw kɔni dilan cakɛda minnu kɔni talen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka sirabaw dilan i b'a ye k'a fɔ olu ka so bɛna jɔ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ cogo min na wa u ka baara hukumu kɔnɔna la ko terrain ninnu tala k'a bila mun bɛ tali kɛ an ka ministère des transports infrastructure ale kɔni bolo kan cogo min na a bɛ se ka baara ninnu timɛ Bamakɔ juin kalo tile 5 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la